Ambalma awni nyantuma. Bi signe jour la amina signe saba amina o kechuga nyafaw nyana Bobow Kana. Donc o signe saba o e jumani jumoni. Dotoroso o be kechuga di. Ni be fera fo Bobow Kana dotoroso iba kechuga di. Banabato o be fo chuga di. Donc ni be fera fo banabato walma mangene o be fo chuga di Bobow Kana. Donc à l'avant docteur o be fo chuga di. Ni be fo Bobow Kana ni be fera fo Bobow docteur ibe o kechuga di. Donc amina o sabari bambolo bika o nyafo nyana. A follow ni o dotoroso ni be fera a fo dotoroso Bobow Kana iba kechuga di. Donc ibi itrengon flanu ibe olu clinta ni olu clinton be kuru ni o kuruta donc ibe na o da I kamanguna donc ibe a josi ka jigi tege fe doni ni a josi ka jigita e ukla ka da ko fela la ka chika na nya fela la donc ni ne docteur soy ni siga kan donc ni a ketan bon ni a ketan dron Bobow Kana ni docteur soy donc il va chika jigita ka kla ketan merci à pour une dernière fois merci donc oui ni docteur so kechuwa si ça ni be fera fo banabato walma bana o be fo chuwa di Bobow Kana ni be fera fo ko bana donc mami mangene donc o ka no ibe très flan ibe tengon minga jani a bela jeni ibe olu botonu nani chugala ni aketa ibe kelin dai kono waraka kelin dai tena don ni banadi don ni bobo aketa ndron ni kore ko amangene don banani ma amangene don mesiga kan tuni donc okiye bana ke chugai Bobow Kana si ça docteur obe kechugo di Bobow Kana mi fa docteur ke ibi tege ibe ni keta ton nu bela jele me kuru donc mi me moko yira o cleaner meke no ni o cleaner tout temps tege flana ibe o keni chugala ni o keni chugala ibe na do indenda donc ni docteur donc ate da tege konana de abida tege kana ni voilà ni docteur donc merci akan tuni voilà donc ni kanye dama de mi en bolo bi ka o nya fa nyana akla awie familiali so ala akambe émission re